Folini tanube ambulu kanyeshi horonya TV lajeli kebaga bela jelema malikono ani malikoka au bisimila au ka bamanaka kunafoni keneka kabe bi jumama arajaba makono kalo klie muwa ani nani samba kilin kemenani ani binani saba kira kishi nema bayi aleka bageni sanjatila okelen bena bi jumama janvier kalo klie muwa ani shegi samba fla muwa ani fla nabila isa aleka bageni sanjatila hamina munu kono kuma nyefo au nyana bakuruba fola suro wajulu kene belebele o koni nyanamara kabala kaufe jamiatu ikmaldini karamogo fe mi kene sigira halsa kaseka ke blasali kanyeshi kabala ani alamni duguma o jodobe ambulu amena o yira awla barado koni sigira senka mimbe talike halibi kaseka ambul ma fon chamadi protection civile mogoma wala sa ukabaro be sega noya ubolo chuga mina ore bina ke anga kuna funi awla kuma bawi amana mun soroga farauka jamana kuna funa warawla ninga farajin famore ke barawga ambe ulu kono kuma nyefo awnyana aw bisimila ko kura aw ka bamana kan kuna funi kenaka soni amena munu kono kuma nyefo awnyana kabe nkunu alamsama janvier kalo kile muga ani wolumfla samba fla muga ani fla wajulu kene belebele o koni nyanamara kabala kaufe mi se fe jamiatu ikmodin ton nga frakan nongo chamaka ulutume kene konnana ujimas na yugo alliance majamina anga nyamada ulufe Révolution Ikmaldine Islamia Dajuru Samaba Sidna Sheikh Umar Seydou Koulibaly Faroukou Ayatullahi Fidini aye wajulu kene bilibili nyenemaya ala Musa janvier kalo kile muka ani wolonvla san 2022 kabalan tula chiteren basan fe kalabankoro yere marakafu okonnala wajulu kene ni abidu laidu dafa okum konnala kalo sigi kele ni Allahu ka je ka o nyenemaya kabala dugukolo sanfe kabala cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ ka fara ngolobugu kurale zugumɛ ɲamakoro kurani kabala es cɛbani kalabankoro u bɛɛ bɔra pour ka se ka na ni wajulu kɛnɛ shiriya o cogo kelen fana don Ikmaldine Islamia jɛdenw ka fara kanuɲa gɛlɛnw kan olu si ma to nɛgɛ kaɲa 23 waatiw Seifullahi ala ka kabako aka diinɛ kɔnɔna la a donna kɛnɛ kɔnɔ ala bɛnnen nisɔnjalen farifonni fariko bisimilalen kɔfɛ waati min na a ye kuma ta rajaba kalo o kɔni b'ala ka terun ka gɛrɛ a ye o puwarwa duman k'o lase Alahu ka jɔnw ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na Révolution Ikmaldine Islamia jɛkulu don min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ ala ka diinɛ kɔrɔtali ma muso denmisɛnnin minnu bi a kɔnɔ olu fana ka anniversaire taku 15 o labɛnw bi senna ni waati in na faroku ye bɛɛ wele ka na o anniversaire in kɛli ma kira Ayuba ka kisa o fana walanda o sɛbɛkɔrɔ nasira ala ka jɔnw ma sinzini jabaru togoyi ala min bi su ko ka dugu jɛ faalun lima yurid yɛrɛ sago kɛ masa ala tɔgɔ de y'o ye a kelen n'o y'a kelen de muru danfɛ wɛrɛ tɛ se k'o wele i yɛrɛ la karisa ye yɛrɛ sagokɛla ye i ka fagoba toya fɔtɔ dɔ i ye wulibali don ayi n'o fɔra jɔn ma dɔrɔn a b'a jira de ye k'i fako ne de kari i m'a faamu n'o tɛ i tɛ yɛrɛ sagokɛla ye n ko i tɛ yɛrɛ sagokɛla ye i sago joli don n'i bɛ fɛ o ka kɛ mais i tɛ se k'a fɔ yɛrɛ kuma tɛ k'a kɛ i tɛ joli fɛ n'i tɛ se k'a jira yɛrɛ kuma tɛ k'a bange n'o dar'i kan n'o bɛ kɛ ka da i kan o la ne welela ko yɛrɛ sagokɛla i ka fagoba tɔya ani i ka jaasi o de fɔtɔ don ye min ye yɛrɛ sagokɛla ye ni foyi tɛ se k'a sagoya bali wa n'a jɔra min kan a tɛ se ka kunbɛn o ye ala de ye
akili huwa al-fa'alu lima yurid ale kele ale de yere se ko ke masa wuli balidu muruni ye cedere wuli balidu amble shufela de la ayala jadi ke shuku muru american se to la Irigit se ko bali français se to la chinois se ko kumbe ni shuku ko kuma sera abi ko ni ala ka soyi ale ala ka je karima fa ni america mogo jora shufela la klefe abi ala kono akaka shuku setaye ko abi se ka shudi wuli balite moro ni dugu jeli ya aja abi dugu je watila kumana chokoyala mi ya ja ma setala nyenamaya ni saya bale de bulu akada yake mi nyenamaya ka be wati mema abu nyenamaya o setala wa fe wara setala saya bale de bulu akada yake mi va ko ka kopa ka be wati mema abu fa ko ka kopa ka be wati ma o setala wa danvense ka moro ay farkullame sirani alayni iseme alayni la akena ale de tay ere bebe abana wuli balidu adama de kana so ina ala chegache kana so jie natalangulo ki neke abada kana so fanga nata ki neke kana so war nata ki neke kana so jie dawla ki neke billahi nimbe wati ninde iya besoroya ibi taka betoya ibi labala ine bu nino chechena imago sara wuli balidu de Moronep mana jeune garçon fait ay farkullame mana jeune fi ou fait chien chama wala on est clé min bena clé nyumande amano few kono horonde bi ba jugo yama kasora ala kamate kasoro kira danayate lahara danayate aljina koni jana makote nintibe horo nyala nindibe damela ne yera nina mimaloya mi faso kuma shulu mi kabila kuma shulu mi tebe kuma shulu o kama horo ndie bana cheni ma satala faruku ne che ngabidu Allahu akbar dambe bana horo nya halakira kabila kote bile matimiri bokolo la abada ni rezo kana ulaje Allahu akbar awiyo naam kuno horon die ka yere faka ko kafir fin jo sona buli sona ode kera bi misri sello to ko nyini koye u yere jira ko anu tisigo shiku kala faba umudi namara ni jamba ni namara wala faruku o kera ke kuyaye ali kono ko ke fenyini sira kala fani che la ilaha illallah muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasallim unatabe jeune garçon jeune fille aya mira damila aya mira alala aka mira ko horo nyala aka no so ka do jugo ya tafe billahi here ta ko jiye kono ya matila harama wuli bale do da ala mambala nege la de amake ala medo anandu ngo foiche ya ala ko anga sake jugo de la aketo angana do ma were kuna angana ma were tonyo angana bi ma were ka faruku ni dama de fora wori nyini ba foitisa ike ka multimilliardaire ike na volo ka cha GNP tai ba shi to la ma nyini to kana namara ke kana galotige kana jamvake kana nyini ribasraka kana nyini chukula sabu nyini chukoi hanno penema obi ma were tonyo obi digi ma were la faba umudi ula nyini ni ladriye ni klene ni chetkiye ala me bale musofuru la de ako jeneya de dabla sabu ni jeneya ke ni ma ka do dena ibaka do balmala ibaka do bala wala me ibaka do tena musola muso ne yere me jeneya dabla imayna ka do dembe wala ina ka do balma fe ina ka do chefe wala me ina ka do banga ba fe otumana tinye ne ninde atibe yere ma ni ma ya nyeshima ulaika horo nyala iyere kana nyeshima jeneya dabla wala faru muso furu kele no minya ka fle no minya ka sabai no minya fonani ala yo bedaga yi muso cheminga di yere furu ma ite iche tayiye akana we chuko mi sharia kono ayake ti bachi tala kono ni men nawa
mais wali ta toyi ladiriya ti tɛmɛ o kan dɛ wuli bali tɛ ala ye ne fɔ a ma ni maa si ye maa k'i tɔɲɔ o la i yɛrɛ kana maa tɔɲɔ ka n'i sigiɲɔgɔnw tɔɲɔ ka n'i balimaw tɔɲɔ ka n'i baarakɛɲɔgɔnw tɔɲɔ sabu ni maa ye tɔɲɔ a ti bɛn i yɛrɛ ma wuli bali tɛ a ka di cɛ ɲɛnama jumɛn ye i muso k'a lankolon bɔ k'a bila réseau kan cɛ wɛrɛw k'a lajɛ o ka di cɛ ɲɛnama dɔ ye n'i y'i muso ni minijipu ye walima n'i y'a kɔ n'a ɲɛ ye don a la réseau kan n'a y'a sɔrɔ i tɛ Keyitalaka ye a b'o tɛ furu bannen wuli bali tɛ o tuma na man di ye i ta ka lebu k'o b'i lajɛ o la e yɛrɛ ka hɔrɔnya bɛ sɔn ka wali ta lajɛ bilen k'i bɛ damu ta n'o ye wa min man di ye kɛ ladiri ye ka n'o ka maa wɛrɛ la wuli bali tɛ muso ɲuman jumɛn b'a kanu i cɛ k'a yɛrɛ lebu k'a yɛrɛ bila kɛnɛ kan réseau sanfɛ cɛ wɛrɛw k'a lajɛ walima muso wɛrɛw k'a lajɛ a lankolon a lebulen o ka di muso ɲɛnama jumɛn ye o ka di denmansa ɲuman jumɛn ye i den ka kɛ ten o tuma na n'o man di ye e yɛrɛ man ka wali ta lajɛ k'i bɛ damu da n'o ye k'o fɔ o kɛ wali jugu la wuli bali tɛ yan o de la silamɛya ye ladiriya minɛ de k'a lahi min tɛ bɛn i ma ka n'a kɛ maa wɛrɛ la min man ɲi e la dɛ n'i ti fɛ a ka k'i la dɛ a dɔn k'o de man di maa wɛrɛ ye i kana k'a la silamɛya ko tan de boro nin ye kojugu ye yan wa n'an sɔnna nin ma an bɛ balo hɛrɛ la an bɛ sa hɛrɛ la walahi an bɛ alijinɛ sɔrɔ. Nɛgɛ kaɲa fu sanga 10 ni wajulu kɛnɛ sɔrɔla ka kuncɛ ni maa caman kɛli ye ka layidu ta ka fara silamɛya dɛmɛtɔn Hikmadini Islamiya kan. O kɔfɛ sa duwawukolo gɛlɛnw kɛra maaw jɔlen ani u sigilen ka Alahu subhanahu wa ta'ala wele ka sɔrɔ ka nin baara in kuncɛ. An bɛ duwawu kɛ Ala ka kalo nata yira an na février kalo nin layidu dafa kɛnɛ kan. Ne tun ye sɔrɔ a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamayara kabalakaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ni kɛnɛ ɲɔgɔnna caman a bɛ masaramani bolo hala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an bɛ Ala dɔnya k'a fɔ an ka camancɛ fanga gouvernement ɲɛmaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ u ye kangarimada kɛ kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Faransi minisiri min ka baara ɲɛsinnen don u ka kɛlɛcɛw ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma u ye kangarida kɛ ka ɲɛsin o kɔni ma ni o ye Florence Parly ye ka yira la k'a fɔ a bɛ ka kuma minnu ta kan an faso Mali sɛgɛrɛ olu kɔni tɛna jɛn ni a ye Colonel Abdulaye Mayiga ale kɔni nin kɔrɔfɔw kɛ an ka jabarani soba la o juma sinayogo ale bɛ ɲɛfɔli kan ye lahalaya ninnu kan. Mali ministri ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga a kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ laɲini min kɛra Danmarki jamana fɛ u k'u ka kɛlɛkɛcɛw salo ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna la ko siga foyi ti a la ko tiɲɛ don. Ministri ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga a kɔni ɲini kuma in kɔni sɛbɛkɔrɔ défendu waati min na ni mankanw kɔni cɛyalen don nin waati in na a y'a yira k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen olu y'a ɲini Danmarki jamana fɛ joona joona u ka contingent maa 100 ani kɔ minnu nara an ka jamana kɔnɔna la pour ka se ka na u sen don takuba maaw olu ka kɛlɛ la ko u ka taa ka bɔ yen sabu n'a ma ɲa k'a fɔ i bina ko sigikafɔw de ka kɛ gafew de ka labɛn nacogo bɛ maa bɛɛ lajɛlen na jamana dɔ o kɔni kɔnɔna la wa a y'a yira k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen jubaju o kɔni ye Faransi ale jamana kɔni ye Faransi min ni jigɛlɛya bɛ olu yɛrɛ ni anw ka jamana cɛ nin waati in na ka kɛɲɛ kɛ hali bi ni gouvernement ka kɔrɔfɔw kɔni ye u y'a yira nin kɔni kɛra ko ye ko min ni a balila olu yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ. Shogɛl Kokala Mayiga a b'a yira hali bi k'a fɔ an bɛ waati min na i ko bi olu kɔni bi yan wa u b'a la hali sisan ka maa caman ka olu kɔni bisimila baara ɲɔgɔnyaw bi se ka kɛ cogoya min na ka fara u yɛrɛ jɛɲɔgɔn nansarala jamanaw olu kɔni kan a y'a yira k'a fɔ la France en pointe ko kow bɛɛ lajɛlen bi daminɛ Faransi yɛrɛ o kɔni na fɔlɔ o ko n'i ye Faransi yɛrɛ fanfɛla ta k'a lajɛ minisiri min ɲɛsin bɛ Danemark ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma Jep Kofod ale fɛnɛ kɔni filɛ nin ye ale bi taama la ka taa Bruxelles Bamako kɔnɔna la yan nɔ minisiri ɲɛma
Shogel Kokala Maiga a ye lase kɛ tarata wulada yan fanw fɛ k'a fɔ ni maa b'i fɛ ka na jamana kɔni kɔnɔna la ko siga foyi kɔni tɛ min na dɛ an bɛ sigi de ka kuma a kow kan ka kɛ cogo di o de fɔra Danmarkikaw olu fana kɔni ye takuba min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ni u ka kolobo karili kɛra marisi kalo san 2020 o waatiw la Faransi ale jamana o kɔni fɛ ko u ka koɲɛw kɔni bagabagalen don nin waati in na ka sabu kɛ san 9 o nali kɛlen kɔni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u ma jaabi jɔnjɔn foyi kɛ anw ka jamana kɔnɔna la a ko o cogo kelen don banbaci wale kulu minnu bɛ yen ni u ni Al-Qaida maaw tɛgɛw bi ɲɔgɔn bolo nin waati in na u bɛɛ lajɛlen kɔni tun kɛn bɛ ka u masakɛya sigi anw ka jamana kɔnɔna la k'a sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen wa banbaci wale tigilamaw kɔni jɛnsɛnna Mali cɛmancɛ fo ka taa Burkina Faso ani Niger o fanfɛla ninnu na wa an bi waati min na iko bi u b'a la kana jamana yɛrɛ a worodugu yan fan fɛ kɔnɔwari ale kɔni kaɲangalanfan waati o yɔrɔw fana la ka taa Benin fo Ghana yɔrɔw kɔni na minisiri ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw kɔni na a ko maa si kɔni tɛna na anw ka jamana kɔnɔna la cogo min ka di i ye bilen. O tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baara dɔw kɔni sigira sen kan min bɛ tali kɛ protection civile mɔgɔw ka se ka bolimafɛnw caman di olu ma walasa u ka baara olu bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na a wari kɔni bɔbaga ye anw ka jamana gouvernement ye kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka minisiri bolo min ka baara ɲɛsinnen don mɔgɔw ani u bololafɛnw lakanani ma hali bi o Juma Sinayogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Nin baara belebeleba in na tɛmɛna protection civile maaw olu ka ɲɛmaayaso la min kɛnɛ kan mobiliw olu caman kɔni tara ka di protection civile cakɛlaw ma a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra an ka jamana yɛrɛ fana kun foyi ti a la pour ka se k'u ka baara ɲɛ u bolo cogoya min na maaw olu ni olu kisili la nin baara yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo min ɲɛsin bɛ maaw ani u bolofɛnw lakanali ma ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen protection civile maaba caman ka fara finitigiw kan olu fana kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kɔni kan protection civile maaw ka ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw la ni o ye général de brigade Bukari ye ale ye maaw hakili lajigin nafa min bɛ nin bolimafɛn ninnu na ka sabu kɛ kɛmɛ sara la olu bɛ wele min sɔrɔ san kɔnɔna la 67 o bɛɛ lajɛlen kɔni bi don accident olu kɔni okumu de kɔnɔna la nin baara minnu filɛ ka kɛ nin ye a ye sɔmi sigi a kan ka fɔ a jara olu ye wa a bɛna baara i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min kɔni na a ko nin bɛ don baara okumu kɔnɔna la baara min ni an b'a fɔ ma loi de programmation relative à la sécurité intérieure o min ni o b'a yira k'a fɔ minɛn jɔnjɔn ka di protection civile maaw ma pour u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na protection civile ɲɛmaaba a ye u ka san jate o baaraw a ye o kɔni jate da fɔ maaw ye a y'a yira k'a fɔ accident 10,933 olu de sera ka ye o kɛnɛ kan o cogo kelen fana don ka taa ɲa maaw ma ni o ye assistance ye ka dɛmɛ don u ma o 318 o de yera o cogo kelen fana don ka maaw ka kɛnɛya ko kɔni sɛbɛkɔrɔ lajɛ o ye maa 1,029 ye maa su minnu yera o ye maa 200 ani maa 6 ye jila toli walima ka dɛmɛ don maaw ma jila o ye maa 100 ani maa 33 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ye a bɛ fɔ fɛn minnu kɔni ma ko cas de secours à victime o ye ka manamanafɛn ta ka ɲɛsin maaw ma u ye o dɛmɛ min fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin san 2021 kɔnɔna la o bɛ taa se siɲɛ 1663 o ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma waati min na minisiri yɛrɛ ye kuma ta ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine ye ministre de la sécurité de la protection civile a bi o kɔni ko fɔ a ko nin baara in bi don okumu min kɔnɔna la o de ye ka mobili 26 minnu ni u tɛ suguya kelen ye ka o di protection civile maaw olu kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ni minɛ sanni minnu kɔni filɛ nin ye an ka jamana fɛ kun foyi tɛ a la fo ka se hali bi ka baara ani fɛɛrɛw ka olu kɔni sigi sen kan pour ninnu ka laɲini ye min ye ni o ye objectif ye o belebelew olu bi se sabati cogoya min kɔni na général de brigade Daoud Ali Mohamedine a y'a ɲini protection civile directeur ani a jɛɲɔgɔnw fɛ u ka nin minɛ ninnu kɔni minɛ ka ɲa wa a y'a yira u la
halibi k'a fɔ baaraw ni a tɛ taa minɛn kɔ u la bɛnnen don pour ka se ka o di fɛn min ye dugumamaw olu kɔni ma a y'a yira min ye ale fanfɛla kɔni ye ale kɔni tɛna to kɔ fiyewu fo u ka baara tɛ taa fɛn minnu kɔ ani u yɛrɛ ka adamadenya baara hukumu kɔnɔna la u ka se ka sabati a ko siga foyi kɔni t'a la o ye olu ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri ye wa ka se ka taa don mɔbili ninnu kɔnɔ ka fotow ta ani halibi k'u wuli k'u mankanw bɔ o de kɛra ka nin baara ninnu kuncɛ. O tɛmɛnen kɔ an ka camacɛ fanga minisiri ɲɛma ni o ye Dr Sogali Kogala Mayiga ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ fɛsɛfɛsɛli min kɔni tara ka ɲɛsin Danimariki jamana ma o kɔni ye tiɲɛ ye ka da ka u kɔni cunna anw ka jamana ka sɔrɔ a ma kɛ ni yamaruya ye min bɔra anw ka camacɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔw bolo. Sogali Kogala Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Faransi de kɔni bɛ fɛɛrɛ minnu b'u fɛ ani fɛsɛfɛsɛli minnu kɔni b'u fɛ u ye ɲɛfɔli caman kɛ o la halibi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Faso Mali waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaw kɔni ye ja seri da Faransi minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛw olu ɲɛnɛbɔli kɔni kama ni o ye Florence Parly ye. Florence Parly kɛlen ka ɲanki bolo kɔni ta ka ɲɛsin waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaw ma k'a fɔ u b'a la ka provocation ni o ye laɲini ye ka o kɔni kɛ nin waati in na. Colonel Abdoulaye Mayiga ni o ye gouvernement yɛrɛ ka kɔrɔfɔlasila ye Mali foroba jabarani na ni o ye ORTM ye a kɔni ye a kan lege ni waati in na ka ɲɛsin Faransi ale jamana o kɔni ma a y'u jalaki k'a fɔ u b'a la k'a ɲini sira bɛɛ kan pour ka se ka malidenw ka olu tila ni waati in na ka hakilina jugu ka o don an ka fara ɲɔgɔn kan tɔnbaw olu kɔnɔna la i n'a fɔ CEDEAO o cogo kelen fana don Faransi minisiri min ɲɛsin bɛ kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ale kɔni ye jalakili bolo kɔni ɲɛsin anw ka waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaw ma tarata tɛmɛnen k'a fɔ u b'a la ka laɲinini kɔni kɛ sira bɛɛ lajɛlen kan nin kɔrɔfɔ in mɛnnen Colonel Abdoulaye Mayiga a ko a bi wele bila Madame Parly ma nin waati in na a ka a makun ka jamana ka sariyaw la bato fɛn minnu tɛ a ɲɛsira la a kana a lajɛ k'a fɔ a bi a da don o ko ninnu na jamana kɔnɔna gɛlɛya jamanadenw yɛrɛ de bi se o ko ninnu kɔni ɲɛnɛbɔ hali bi a ko a bɛ wele bila a ma hali bi k'a fɔ nin ye ladilikan ye sabu sɛbɛnnikɛlaba dɔ tun bɛ a tɔgɔ Alfred de Vigny o kumara kosɛbɛ maa minnu bi makun ko o kɔni ye bonya ye n'i makunna i b'i ka bonya sɔrɔ n'i yɛrɛ ma makun n'i ta kɛ kalo kan fɔ ye n'i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la ko olu kɔni ye i nɔ ye a ko u b'a la ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin waati in na pour ka se ka Mali ka an to an kelen na o dɔ ye jumɛn ye ka sira don Mali ni faraɲɔgɔnkan tɔ minnu bi ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ CEDEAO olu kɔrɔ u ka se ɲangi bi anw ka jamana kan Colonel Abdoulaye Mayiga a y'a yira hali bi k'a fɔ communiqué kelen kɔni kɔnɔna la wele tun bilalen don Danemark jamana ma u ka kɛlɛkɛcɛ jolen minnu ni u ye olu la na an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ bɛnkan foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ u ka u bɛɛ lajɛlen sama ka taa ni u ye u bɔra yɔrɔ min na o cogo kelen fana don u ko u ka u kɔlɔsi u jɛɲɔgɔn dɔw la dɛ jɛɲɔgɔn minnu ni olu kɔni bɛ yen nɔ pour ka se ka kow ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ laburuja a ko an bɛ waati min na i ko bisa gɛlɛya foyi kɔni tɛ yen nka ɲɔgɔn faamubaliyaw o de bɛ Mali ani hali bi Danemark ale gouvernement olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na i ko bi waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaw kɔni ye yamaruya caman bɔ nin waati laban ninnu kɔni na minnu senfɛ u ye wele bila malidenw ma an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour jamana in bi se bɔ gɛlɛya bilen o kɔnɔna la cogoya min na wa nin kɔrɔfɔ in bɛ ka fɔ waati la waati min minisiri min ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale fana bi taama la nazarala jɛkuluba Union Européenne ale kɔnɔna la pour ka se ka gɛlɛya minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bi se bɔ yen cogo min na pewu malidenw ka se ka balo hɛrɛ la an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka basigi nati an faso Maliba kɔnɔna na o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jamu minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi juma ma janvier kalo tile 28 san 2022 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ.
Zambi jamana ɲɛma Aikende Ishilema ale kɔni taara Sud-Afrique jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ka wele jaabi a donnen Afrique du Sud jamana kɔnɔna la araba tɛmɛnen waati min na Zambi jamana ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ a ka voyage a bɛ don jago hukumu kɔnɔna la a bɛ don bɛn hukumu kɔnɔna la wa a bɛ don lakana hukumu kɔnɔna la ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni yɔrɔ waati min na ani jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa u kɔni sigira u ye ɲɔgɔn kunnafoniya u kɔni y'a yira k'a fɔ cakɛ bondaba minnu bɛ yen ni o ye entreprise ye olu fana ka ɲi ka dɛmɛ pour ka se ka baara ka o yakubaya marabolo o kɔni kɔnɔna la dugujukɔrɔ nafolo olu kumaw fɔra fo ka taa se sɛnɛko o ni a ɲɔgɔnna caman ma ni waati in na Zambi jamana ɲɛma kɔni jalakilen don fanga sɛnɛmatɔ maaw fɛ k'a fɔ a ka voyage inutile o kɔni ka ca kosɛbɛ kabini uti kalo san 2021 ko nin ye a ka voyage kɔnɔntɔnna o kɔni ye ka maaw hakili lajigin Zambi jamana ɲɛma a fana y'a yira k'a fɔ nin waati in kɔni na kiritiki minnu b'a la ka kɛ a b'i kali k'a fɔ laɲini foyi tɛ ale ka taama ninnu na fo ka Zambi jamana ni Afrique du Sud jamana jɛn ka se ka o kɔni a renforcer o cogo kelen fana kɔni don l'économie ni o ye sɔrɔ ye ka o renforcer ani hali bi ka baara caman ka olu kɔni bila sen kan ani hali bi ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ sigi sen kan Zambi jamana bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ta ye cogoya min na. An bɛ taa Burkina Faso ani kɔnɔwari jamana kɔnɔna la nin waati in na ni maa kofɔlen minnu filɛ u ye u ka sow bila k'u ka sɛnɛfɛnw ye k'a to yen ani k'u ka nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen to yen u gɛnna de banbaaci waletigilamaw fɛ maa 600 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko nin kalo laban ninnu kɔni kɔnɔna la olu ye u sigiyɔrɔw bila ka bɔ Burkina Faso worodugu yanfan ka tagama ka don kɔnɔwari jamana kɔnɔna la pour u ka se ka kunsɔri yɔrɔ ka o kɔni sɔrɔ kɔnɔwari dugu min bɛ yen ni a tɔgɔ ko Togbo i b'a ye ani Burkina Faso jamana kɔni cɛ o ka surun kosɛbɛ olu de bɛ danbɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko tantiw ni o ye bugusoniw ye olu caman kɔni yɛrɛkɛlen don kungo kɔnɔna la campements olu kɔnɔna la maaw kɔni bɛ tile bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ birikiden gosi la bɔgɔ biriki ko don pour ka se ka kunsɔri yɔrɔ sɔrɔ maa 300 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko denmisɛnnin ka ca olu kɔni bɛ si ni yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ waati jan bɔ dumuni min bɛ di u ma safinɛ min bɛ di u ma gouvernement ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies HCR maaw fɛ o kɔni taara ka labɔli kɛ ka sabu kɛ maa nata ka ca don o don dɔgɔkun o dɔgɔkun wa dɔ bi fara jatedaw la marabolo ɲɛmaa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu kɔni ko an bɛ waati min na i ko bi réfugié minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na ko siga foyi kɔni tɛ a la dɛ siyɔrɔko bɛ u la wa u ka buna adamadenya bɛ ngalama la. Burkina Faso jamana kɔnɔna la pɛnɛ janvier kalo tile 24 fanga kɔni minɛra Roch Marc Christian Kabore ale la finitigiw u ye u jɔ u jɔyɔrɔ la Burkina Faso jamana kɔnɔna la hali bi finitigi minnu ye fanga ta u kɔni bala ka waati la tɛmɛ fanga ka o baaraw kɔni labɛnw ka olu kɔni daminɛ ni waati in na u ni gouvernement kɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye wa u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan minisiri minnu ni olu kɔni bɔra yen finitigi ninnu ye a sababu ye u bɛɛ lajɛlen ye wele jaabi sabu a tun ɲinina u fɛ u si kana bɔ jamana da fɛ ni yamaruya sɛbɛn o ma di u ma a maaw la minisiri ɲɛma Lassina Zerbo ale fana kɔni tun bɛ yen tile damadɔ fanga jasolen kɔfɛ fanga min ye Kabore ka fanga kɔni jaso i b'a ye k'a fɔ ko labɛnw kɔni daminɛlen filɛ nin ye dɛ ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ ni o ye soldasiw ye u ka ɲɛmaaba ye lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damibai a si fana bɛ san 40 ani san 1 na u ka kulu tɔgɔ Mouvement Patriotique pour la Sauvegarde et la Restauration dakuru ɲɛ kelen an ko MPSR ni coup d'état min kɔni filɛ nin ye jamanaden fanba olu kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ a la nga i b'a ye k'a fɔ jamana caman bɛ yen olu kɔni ma sɔn fiyewu o jamana ninnu nazarala jamana de ka ca kosɛbɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bi a la farafinna keleyatɔ
tontonba Union Africaine fana bi a la fɛn min ye CEDEAO ye sa olu kɔni ka ɲi ka sigi pour ka se ka ko kɔni sɛbɛkɔrɔ jateminɛ nin waati in na u ka ɲi ka min fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso ale jamana ma kabini fanga minɛra Roch Marc Christian Kabore jamana ɲɛmaa kɔrɔ a kɔni ma bɔ kɛnɛ kan fɔlɔ nga ŋunuŋunukaw kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ finitigiw tɛgɛ kɔnɔna la wa a bɛ résidence surveillée a bi o fɛnɛ la. Ukraine ani Russie ka kɛlɛ Bulgarie jamana ale kɔni ye jamana ye min bɛ OTAN fɛ nga ani Ukraine jamana cɛ kɔni man jan fana. Bulgarie jamana kɔni ye wele bila ni waati in na kɛlɛ in bi se mada cogoya min na ka sɔrɔ mankan foyi tɛ ka kɛ o cogo kelen fana don bamanankan ko ten ko janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi u fana kɔni kɛn bɛ ka kɛlɛkɛcɛ jolenw minnu fana bi se u lakana ka olu labɛn ni waati in na ka u jɔ jɔyɔrɔ la olu yɛrɛ fana bi se lakana cogo min na n'a ma ɲa k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw ko u bi u kuwada ɲa na Ukraine ale kunkanko kibaruyaw la. Lajɛrɛ balilen dɔ kɔni kɛra Bulgarie ale jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sofiyakaw olu kɔni fɛ yen lajɛrɛ in kɔni tun bɛ tali kɛ Ukraine gɛlɛyaw la. Bulgarie gouvernement kɛrɛnkɛrɛn la u ka ministre ɲɛma Kirill Petkov ale kɔni ye kɔrɔfɔ ta kɔrɔfɔ minnu kɔni kɔnɔna la a y'a yira sigikafɔ o de ɲɔgɔnna tɛ yen ni waati in na. N'i y'a ye Bulgarie ale kɔni gouvernement ye nin ŋaniya in ta o ma sɔrɔ dɔgɛrɛ fɛ k'a sabu kɛ nin waati in na Espagne jamana ani Pays-Bas jamana olu kɛn bɛ ka ŋaniya k'a fɔ u bɛna kɛlɛkɛ bateau ani kɛlɛkɛ avion ka taa se chari kɔnbaw ma ka olu bila ka taa Bulgarie ale dugukolo sanfɛ o cogo kelen fana don États-Unis jamana ye lase kɛ k'a fɔ u fana bi fɛ k'u ka kɛlɛkɛcɛw la caya kosɛbɛ OTAN ale kɔrɔyanfan fɛ ni o dun kɛra Bulgarie jamana fana bɛ yen ni kuma ninnu kɔni fila minnu bɔlen filɛ ka kɛ o de bɛ ka Bulgarie jamanadenw yɛrɛ cɛ tila ni waati in na sabu dɔw ko koɲuman don dɔw ko olu kɔni ma sɔn nka an bi waati min na i ko bi Bulgarie gouvernement u kɔni ma foyi kɔni sɛbɛntiya ni u bɛ sɔn walima ni u tɛ sɔn OTAN troupe olu kana cun u ka dugukolo sanfɛ. Dɔgɔkun in de kɔnɔna la Rusi jamana tun b'a la ka jaabiw makɔnɔ l'Américain jamana bolo a ka wajibiyalen olu kɔni na o de hukumu kɔnɔna la ni dusu kami ani nisɔgoya ye Rusi jamana kɔni ye lettre sɔrɔ ka bɔ l'Américain ka ambassadeur ale kɔni yɔrɔ la araba tɛmɛnen États-Unis jamana ani OTAN jɛkuluba u ye jaabi bɔ ka bin u ma sɔn fiyewu Rusi jamana ka laɲini belebelew olu ma o laɲini dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye OTAN jɛkuluba Ukraine jamana ka don a kɔnɔna la o kɔni ye tile ye Rusi jamana tun y'a laɲini min kana kɛ fiyewu o cogo kelen fana kɔni don Rusi jamana u ni OTAN jamana kɔni bɛ ka ɲa lajɛ ni waati in na ni ɲɛ kɛrɛ ye san 1997 ani 7 OTAN jamana ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ jamanaw dancɛw la olu ka segin ka na o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana la nin bɛɛ ye Rusi jamana ka laɲiniw ye OTAN kɔni ma sɔn ninnu ma fiyewu Rusi jamana bɛ ni point ninnu kɔni de jate minɛ i n'a fɔ bagabaga ni waati in na n'a ma ɲa k'a fɔ kɛlɛ bi kɛ ka ɲɛsin Ukraine ma Rusi minisiri min ɲɛsin bɛ Rusi jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma ale fana kɔni kumara dɛ a y'a yira an bi waati min na i ko bi ni point belebele fila minnu bɔlen filɛ k'a fɔ nin ye ninnu ye ligne rougew de ye Rusi minisiri min ɲɛsin bɛ Rusi jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma ale kɔni y'a sɔmi sigi fɛn min kan o de ye k'a fɔ n'a ma ɲa i bi i jɛɲɔgɔnw ka olu kɔni sugandi o tɛ taa ni yamaruya dɔw olu kɔni tɛ i yɛrɛ ka nafa o bi sɔrɔ minnu na o ni a ɲɔgɔnnaw ka sɔrɔ jamana gɛrɛ olu kɔni ma laburuja o kɔni ye Rusi jamana ta ɲɛ an bi waati min na i ko bi ka kɛɲɛ kɛ ni lajɛrɛ min kɛra Allemagne Faransi Rusi Ukraine olu ni ɲɔgɔn cɛ Allemagne kaw olu
olu kɔni fe i b'a ye k'a fɔ Rusi jamana kɔni bala ka bagabaga fana ta ka ɲɛsin nazarala jɛkuluba Union Européenne ma ni waati in na. Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky an bi waati min na i ko bi sigikafɔ minnu bi senna ni waati in na ale kɔni bala ka olu kɔni fo kosɛbɛ. Washington ni o ye États-Unis ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ Rusi kɛlɛkɛcɛ maa 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu be Ukraine jamana dancɛ la. Wa an bi waati min na i ko bi u bala ka exercice militaire ka olu kɔni sigi sen kan. O ye ko ye ko min ni Rusi jamana kɔni ye o kuma in kɔni galontigiya an bi waati min na i ko bi Ukraine kunkan ko a kɛn bɛ bi sanubere ye. O de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na anw bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka maden dɔ da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛɛ ni kɛnɛya ni basigi ni ko to ɲɔgɔn tara ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya sanima in bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔrɔ ta dinɛ labarali okumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw kuma la anw bɛ aw lɔnniya k'a fɔ Jamiyatu Hikmadini Jeune Fou n'o y'a muso denmisɛnninw ye olu ka anniversaire o de kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka gɛrɛ min senfɛ o kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni Ala ye anniversaire in don yira an na an bɛ se ka a ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na min bɛna taa kɛ CICB la hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka anniversaire in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi juma ma arajaba kɔnɔ kalo tile 24 san 1443 kira kisi nama bayi ale ka bangeni sanjati la o kelen bɛna bi juma ma janvier kalo tile 28 san 2022 Nabila Isa ale ka bangeni sanjati la sini ni waati kelen na aw ni ba Seydou Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ